sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. VOA Bambara ka tabale bɛ aw bɛɛ lajɛlen bisimila. An balimaw aw dɔnsi. Gouvernement min sigila sen kan Niger fanga dafiri yɛrɛ kɔfɛ. O ɲɛmaaba Ali Mahaman Lamine Zen ale tagala bɔ Tchad jamana kɔnɔ a sela kunu. Ameriki jamana kɔkanko dɔnbaga ɲɛma Anthony Blinken ale y'a yira tarata don k'a dalen b'a la hali bi fanga dafiri min kɛla Niger jamana kɔnɔ ko fɔ ka bɛn k'o de ye fɛrɛ ɲuman ye yaasa ka nin jamana in yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ. Burkina Faso rajoso min bɛ wele ko Omega a ka baaraw lajɔlen don Burkina Faso gouvernement fɛ ka sababu kɛ k'a ye ɲiningali tegun sɔrdasi ye fanga kɛlɛbaga dɔ la Niger jamana kɔnɔ. O siratigɛ la arajo kofɔlen yɛrɛ ye kun ɲɛsi u ka jamana tɔnba ma. Mali kɔnɔ kalata waati o kumaw kɔni bɛ senna ni waati in na. Ɲɔgɔn ye o bolodalen bɛ politikimaw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. An da bɛna se o fɛnɛ ma. Aw ka kunnafoni ɲɛbilaw de filɛ ninnu ye. An bɛna kuma kosɛbɛ bi Niger jamana ka gɛlɛyaw kan. Aw ni sɔgɔma an balimaw bi ye araba ye o ti kalo o tile 16 san 2023 nin ye tabali kɛnɛ dayɛlɛlen ye. Gouvernement min sigila sen kan Niger fanga dafiri yɛrɛ kɔfɛ o ɲɛmaaba Ali Mahaman Lamine Zen ale tagala bɔ Tchad jamana kɔnɔ a sela kunu. Tchad jamana kuntigi Mahama Idriss Déby Itno ale ye a bisimila. Mohamed Touré ka bɔ Washington ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Tchad jamana fanga ɲɛmɔgɔ Sale Kezabo de Niger jamana faso lakanani tɔnba CNSP fanga ɲɛmɔgɔ bisimila n'o ye Ali Mahaman Lamine Zeyni ye ka kɛɲɛ ni fanga ɲɛmɔgɔ ka cikan ye bɔlɔlɔ kan n'o ye Facebook ye. A bisimila kunu jamanatigi Mahamad Idriss Déby fɛ a ye cikan dɔ lase min ma ka bɔ CNSP ɲɛmɔgɔ fɛ. A ye jamanatigi ka kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔya bɛɛ ɲɛfɔ AFP. Monsieur Zen sɔrɔko dɔnikɛla kalan fɛ min kɛra nafolo ministri ye san 2000 waati la a sigira a dɔgɔkun kelen ye fanga cɛni sɛbɛnbagaw fɛ min ye jamanatigi suganile Mohamed Bazoum gɛn ka bɔ fanga la juillet kalo o tile 26 na. Fosi tun ma bɔ nin taama nin na ka kɔn a ka laseli kɛ Niger fanga ɲɛmɔgɔ nali kan ja bɔra kɛnɛ kan Tchad fanga ɲɛmɔgɔ ka baara fɛ. An bɛ se k'a ye Monsieur Zen lamininen don ni sɔrɔdasi caman ye ka foli kɛ a ɲɔgɔn fɛ. Jamena Pankuru Bɔnda Monsieur Déby tun taara bɔ Ɲamɛn juillet kalo o tile 30 na wa a tun y'a yɛrɛ jira kɛrɛnkɛrɛnya la ja dɔ la min talen don fanga ka kumalasela Aziz Mahamad Saleh fɛ n'a sigilen bɛ Général Salifou Mori kɛrɛfɛ n'o ye Niger sɔrɔdasi fanga mɔgɔ dɔ ye. Farafina tilebiyanfan sɔrɔdasiw ka lajɛ min bɛna kɛ walasa ka kuma marifatigiw ka dɔnko kan Niger jamana kɔnɔ walasa ka jamanatigi Bazoum lasegin a cogo kɔrɔ la o bɛna daminɛ alamisa don Ghana jamana la ni Risi ani Mali ye wele bila ka gɛlɛya ni ɲɛnabɔ hɛrɛ la. Tchad ni Niger dancɛ bɛ taa fo kilomɛtiri 1,200 ɲɔgɔn na. Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bafɔ Jikɔrɔni. Adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ. Balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma. N'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na. A bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan. Mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni arajo ye. Ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn. Ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili. Ne ka arajo lamɛnta kɔni ye Amerikanw ka nɛgɛjuru sira ye. Niger jamana ka tɔnba min bɛ u ka faso lakanani kama a ye laseli kɛ kunu communiqué kɔnɔ k'u ye wele bila u ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka d'a kan ko Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ye kumakanw fɔ CEDEAO ka lajɛba dɔ la Abuja min yɛrɛ bɛ dankari kosɛbɛ u ka jamana na. Mahmoud Kaba Diakité ka bɔ Niger jamana kɔnɔ an ka laselikɛla don a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw kan.
Côte d'Ivoire ka dɛmɛ ka taga CEDEAO yɔrɔ walasa ka sɔrɔdasiw bila ka na kɛlɛ kɛ Niger. CNSP ma bila ka suma kɛ o jaabili la ka taga jamana ɲɛma Alassane Ouattara yɔrɔ. Kunungo u ye wele bila u ka lasigiden ma min bɛ Abidjan. An ka colonel-major Amadou Abdrahman lamɛn. Loin d'être l'expression de la volonté du peuple ivoirien. Ni hakilinaw tɛ anw balima Ivoirekaw ka hakilina ye sabula teriya min bɛ Ivoirekaw ni Nigerkaw ni ɲɔgɔn cɛ dan tɛ o la. Jamana ɲɛma Alassane Ouattara ka nin laseli ani a ka pereseli kana bin anw kan yan Niger bɛ a yira ko ale ani Lamini jamana ɲɛma dɔw bɛ u yɛrɛ de ka kɛlɛ la ani faragɛ jamana dɔgɛrɛw. O de kama CNSP y'a latigɛ ko u ma sɔn cogo si la Alassane Ouattara ka nin kuma ninnu ma. O hukumu kɔnɔ an ye wele bila an ka lasigiden ma min bɛ Abidjan a ka na ɲɔgɔn ye la. De l'ambassadeur du Niger à Abidjan pour consultation. Sɔrɔdasi ninnu ka fɛɛrɛ kura ko jamana si tɛ dimi don Niger la bilen nka hali ni a y'a sɔrɔ a dɔw bɛ k'u ka ɲɛkumu kan. Sabula Nigeria ni Benin fana ka dɛmɛ kosɔn ka taga CEDEAO yɔrɔ CNSP kɛlen do ka a ka dancɛw datugu ni olu fana ye. Hali ni a y'a sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ kɛlen bɛ ka o kelen kɛ CNSP ta kun ko k'a yira nin dugu ninnu jamana ɲɛmaw la ko dusu bɛ Niger fana kɔnɔ. Kunungo jamana dafirila ninnu ka kuma kɔfɛ o min ye ko Mohamed Bazoum na wele bɔgɔ jeninen kan kamasɔrɔ k'a ye faso janfa ni k'a fɔ ko kan jamanaw ye k'u kana kɛlɛ la Niger. O jalaki ninnu kɔnna kosɛbɛ CEDEAO fɛ. Laseli sɛbɛ kɔnɔ u y'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka nin kɛwale in b'a yira k'u bɛ ka maaw dalaɲini de k'a sɔrɔ dun ko fɛɛrɛw bɛɛ bɛ ka latigɛ nin wagati na walasa ka kow ɲɛnabɔ. Niger kɔkanko minisiri kɔrɔ Assoumi Mahamadou fana ko kunungo nin kuma kelen in ko la ko sɔrɔdasiw yɛrɛ tɛ sariya kɔnɔ o tuma na k'olu bɛ se k'a fɔ cogo di k'u bɛ maa ɲangi. Ɲaame CNSP bɛ ka kɛ n'a fɔ fiɲɛma wuli nin kuma ninnu na. Minisiri kuraw bɛɛ y'u ka baaraw daminɛ nka dugu kɔnɔ fɛn kelen bɛ yen min degun bɛ maaw kan kosɛbɛ. O ye gɛlɛya ye kurantigɛba b'i senna hali bi wa dɔ bi ka fara wagati bɛɛ balow sɔngɔ kan. Mahmoud Kabachekite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. Ne Janaba Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Ameriki jamana kɔkanko dɔnbaga ɲɛma Anthony Blinken ale y'a yira taratadenw k'a dalen b'a la hali bi fanga dafiri min kɛla Niger jamana kɔnɔ ko fɔ ka bɛn k'o de ye fɛɛrɛ ɲuman ye yaasa ka nin jamana in yɛrɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. O waati kelen na Afriki tilebiyanfan jamana damadɔw olu kɔni bɛ ka degun bonya kosɛbɛ Niger jamana kan. Modibo Dambili an k'a lamɛn. An jijalen do ciden juruya ale sira kan yaasa an ka se k'an sagola jaabi sɔrɔ ni o ye ka segi sariya ma wa ne hakili la hali bi sira bɛ yen mun bɛ se ka na ni o jaabi ye ni o ye ciden juruya ye sira ye. Ni laseli kɛra Ameriki jamana ka kɛnɛmako minisiri fɛ Anthony Blinken k'a lase lakalitaɲinaw ma n'o ye kunnafonidilaw ye. Tintili minnu bɛ sen na nin waatinin na jamana caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnlela ka tɛmɛ ni CEDEAO ka sira ye. Niger jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye fanga dafiri kɛ ale fanga bɛ kan ka bonya kosɛbɛ a ka kuma la. Ne hakili la u kan ka nin ta ba la i n'a fɔ u bɛ waleya minnu n'o b'u mabɔ duniya fantɔw la. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri ka kuma la. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrɔdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun. Fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de. Yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don. An bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na. Aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila. An ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ. N'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka kuma lase soba ye.
An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana na. U ka radio so min bɛ wele ko Omega, u ka baaraw kɔni lajɔla Burkina Faso gouvernement fɛ ka sababu kɛ k'a ye ɲiningali dɔ tegun sɔrdasi fanga kɛlɛbaga dɔ la Niger jamana na. Ni laseli yɛrɛ kɛla radio Omega yɛrɛ ɲɛmaaba fɛ. O siratigɛ la a radio kofɔlen ale ye kuɲɛsi u ka jamana tɔnba ma. Kajatu Traoré, an ka lamɛn. Omega Media ye a jalakilida ninnu yira Conseil d'État la yaasa u ka se ka u ka lafasali hakɛw bɛɛ tɔnɔbɔ ka kɛɲɛ ni waleya nin ye sɔn tɛ se ka kɛ min ma cakɛda nin ɲɛmɔgɔyaso ka fɔla laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sariya bɛ min fɔ a cogoya ninnu kan Burkina Faso jamana kan fanga tɛ se ka dansigi kɛ radio ka baara la jamana kɔnɔ o yamaruya bɛ Conseil supérieur de la communication CSC de bolo kunnafoniw la kɔlɔsili kuluba Burkina Faso jamana kan Omega ka fɔla u ye a jira k'a fɔ ko fanga ye i sinsin olu ka ni interview kelen nin de kan ka u ka radio min ka baara cogoyaw bɛ kɛ ni danbe tiɲɛ ani kanabila ye ne a tɛ ka bɛn mɔgɔ dɔw ma datugu alamisa don na Burkina Faso gouvernement minnu ka fanga sɔrɔla fanga dafiri senfɛ ye danatigɛli kɛ ka radio Omega Burkina Faso kɛnyɛrɛ ye radio suba min n'a lamɛnnen don jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka tɛmɛ radio so bɛɛ lajɛlen kan datugu k'a masɔrɔ k'u ye kuma di jɛkulu kura dɔ sigilen Niger jamana kan tɔndenw ma minnu ye a jira k'a fɔ ko président Mohamed Bazoum min ka fanga darakira kalo tile 26 la ka lasegin a nɔ na Burkina fanga ye a jira k'a fɔ ko u kulu kofɔlen ninnu bɛ fɛ ka fitinɛ de wuli ka ɲɛsin Niger Faso jama ma Burkina Faso fanga dafirikɛlaw minnu ye fanga ta septembre kalo la san 2022 waati la ye u ka dɛmɛ jira teliya la fanga dafirikɛlen Niger jamana la fanga dafirikɛlaw ma radio Omega ye kofɔli kɛ tarata don na u ka convocation kan lakana foroba fangaso la ani u ka kunnafoni sɛnsɛla Abdul Fattah Tiemore min ye Niger fanga garadabaga kɛla ninnu ɲininga ka weleliw kan fanga fɛ jumadon OPM n'o ye kunnafoni baarakɛlaw ka lafasali kɛ kuluba ye Burkina jamana kan ye radio Omega ka datuguli fanga fɛ tabolo ninnu kɔn kosɛbɛ ani u tilala ka laɲini kɛ k'u ka dansigi kɛ u ka danatigɛli waliya ninnu na ko ka radio nin dayɛlɛ teliya la nin kalo laban ninnu tɛmɛnenw na kunnafoni diso caman de datugura Burkina Faso jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la France jamana taw LCI RFI ani France 24 bɛ u la avril kalo daminɛ waati fɛnɛ na u ye nanzaraw ka kunnafoni sɛbɛn fila Libération ani Le Monde olu ɲɛmaw gɛn ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Niger jamana kɔnɔ a jamana kofɔlen an ka dɔn k'a fɔ ale ka kow bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ Paul Ola sɛgɛsɛgɛlikɛla don politiki koɲaw kan a b'a ka yeta fɔ an ye ka kɛɲɛ ni Niger jamana ka gɛlɛyaw ye a bɛ Mohamed Danyogo ale ka kuma baara la. CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye lajɛrɛ filanan kɛ Niger ko kan mun kɔni ye fanga ye ko kɛlɛkɛlaw ka bila ka taa Niger jamana kan halisa o kuma kɔni o bɛ u da hali n'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na e hakilinata ye jumɛn ye o ko kan. CEDEAO bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ni o ye k'a fɔ k'a bɛ finitigilakaw bila ka na Niger walasa président Bazoum bɛ se ka sigi fanga la cogo min ne yɛrɛ kɔni ka jate la nin ye fɛɛrɛ juguba de ye k'a sababu kɛ ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bi Niger finitigilakaw u ni terrorisiw yɛrɛ karilen don ɲɔgɔn na dugu caman bɛ yen nɔ bi u ni terrorisiw bɛ kɛlɛla yen nɔ o wagati kelen kɔnɔ ni CEDEAO ko ale bɛ finitigilakaw bila ka na Niger finitigilakaw kɛlɛ ne yɛrɛ ka jate la a bɛ se ka hali dankari kɛ Bazoum yɛrɛ nin na ani a kɛrɛfɛmɔgɔw ani tuguni minisiri minnu minɛlen bɛ finitigilaka ninnu bolo a bɛ se ka dankari kɛ olu yɛrɛ nin na wa a kɔlɔlɔ bɛ se ka se jamana ma jamana minnu ni Niger bɛ dancɛ bɔ i n'a fɔ Mali Algérie ale ni Burkina ka taa se fo Tchad ninnu ma ani Nigeria ninnu a kɔlɔlɔ bɛ se ka se olu bɛɛ ma ne yɛrɛ kɔni ka jate la fɛɛrɛ juguba de don. An y'a ye fana k'a fɔ sibiridon mun ye Nigeria jamana ɲɛmaaw ye u y'u ka diinɛ ɲɛmaaw olu de bila ka taa kumaɲɔgɔnya la Niger jamana kan yala diinɛ ɲɛmɔgɔw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin ko in fɛɛrɛ sɔrɔli la a la. Nigeria diinɛ ɲɛmɔgɔw ye nali min kɛ Niger ne ka jate la a hakilina ka ɲi kosɛbɛ kamasɔrɔ ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka farafin jamana ninnu caman bɛ yen nɔ bonya caman bɛ yen nɔ o dalen don o kan ka tɛmɛ an ka politiki mɔgɔw kan
a bɛna se ka kɛ sababu ye Nigeria kɛlɛ min bɛ yen nɔ jisuma ka se ka kɛ a fura ye ani ka ko in laban sigi a fɔ la. Ne ka jate la ni CEDEAO sera ka nin ko in to diinɛ ɲɛmɔgɔw ye a marifa ta o tɛna bɔ a la ani tuguni fana CEDEAO mɔgɔw bɛ ka finitigilakan minnu bila ka na a bɛ se ka kɛ sababu ye o tɛna bɔ bilen. Donc ne yɛrɛ ka jate la u ka continuer ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tasuma faga Niger. Mali ani Burkina olu y'a yira k'a fɔ ko mun kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ Niger jamana ye ko ni CEDEAO maaw kɔni ye marifa ta o kama k'olu bɛ a dɛmɛ. O wagati kelen an b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la mun kɔni ye bamaciya walew ye nin wagati in na a waralen don kosɛbɛ an ka finitigilakaw sanu ka don bɛr binkannikɛlaw o kan o la sa Bojo fana Bajangara kɛrɛfɛ bamaciya wale taara ka yen sɛgɛrɛ fo ka dugu wuli yala o wagati kelen na an ka finitigilamaw olu bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ jamana wɛrɛ kan. Ne ka jate la ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Mali ale ni Niger olu de ye jamana ye jamana minnu ka bon kosɛbɛ fana a jamanaw fana ka finitigilakaw ma can kosɛbɛ fana ka se fo o niveau ma o wagati kelen kɔnɔ u bɛ kɛlɛ la n'an bɛ kɛlɛ min wele ko terrorisme kɛlɛ. Alors ni Mali ko ale b'a ka finitigilakaw bila ka taa Niger dɛmɛ walasa CEDEAO kana se ka Niger furancɛ fanga k'o dafiri a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min b'a to terroristes bɛ u profiter o wagati kɔnɔ ka dugu attaquer i n'a fɔ an y'a ye kɔsa in na cogo min na Menaka fanfɛla kana se fo Bajangara ni Bojo la ka taa se fo Bɔbɔdugu ma donc ne ka jate la a bɛ se ka kɛ o kɔlɔlɔ ye nka ni jateminɛ wɛrɛ fana kɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Burkina olu farala ɲɔgɔn kan ka taa Niger dɛmɛ walasa CEDEAO kana se ka Niger furancɛ fanga k'o dafiri ne ka jate la o bɛ se ka kɛ sababu ye CEDEAO yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ ko ale bɛ ka wale min ta ka Niger sɛgɛrɛ ko wale ɲuman tɛ ko wa fana ko sigikafɔ de bɛ se ka kɛ a fura ye ani tuguni ko kɛlɛ bɛ se ka kɛ a fura ye ne ka jate la o ye o yɔrɔ ye. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ na ni kunnafoniw ye Mali kɔnɔ kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ ka kɛ kabini dɔgɔkun laban in na kalata waatiw kan politikimaw olu hakilinataw ye mun ye ni waati in na Mohamed Danyoko ale wulila ka suma. Mali politiku jɛkulu ni ministre min ɲɛsin no mara koɲɛw ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye u ye ɲɔgɔn ye dɔgɔkun tɛmɛnen o lajɛrɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye kalafili minnu kan ka kɛ ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ ko o kun cɛ ka olu dɔgɔdali ko ka u da don o kuma la Mahamadou Traoré n'ale parti union an kan bolo ɲɔgɔn ma o ɲamaba ye ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale ka kulu kɔnɔna la mun ye ni kalafili ninnu ye u ka to u dɔgɔ la u kana bɔ u dɔgɔ kɔrɔ. Calendrier électoral siga t'o la o ye élection présidentielle de o de ye ɲininiw fɛ transition ye san 2 ni kɔjan de ye bi k'a fɔ ko dɔ bɛ fara a kan o siga ka bɔ bɛɛ la an tɛ jɛn n'a ye an parti politique ni min b'a fɛ ka politique kɛ i b'i ka fini bila ka na politique bunakun kan ka politique kɛ n'o tɛ min fɔla an ni diɲɛmaa cɛ n'o de ye charte ye o batoli ye wajibi de ye autorité de la transition fɛ k'a fɔ ko calendrier wɛrɛ bɛ yen ni programme wɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo o y'i ka programme de ye o tɛ Mali programme ye transition bɛ ban san 2024 marsi kalo la élection présidentielle de bɛ kɛ ka kun cɛ o de y'an parti politique ka laɲini ye. Modi Sidibe n'ale kɔni ye yɛlɛma o sifinnakaw u ka ɲama dankan fɔlɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ Mali y'a sɔrɔ ka tɛmɛ n'o ye embargo ko ye o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ye ka kalafili ninnu k'olu bɔ u dɔgɔ kɔrɔ. Kow ye dalakan kow ye a ɲɔgɔn n'i y'a ye an binna gɛlɛya la embargo ko la fɛn min kun filɛ ka bɔ n'o ye ka dɔ fara transition kan o ye o kɔlɔlɔw ye parce que an ni jamana tɔw ma se ɲɔgɔn ma foyi la an sera ɲɔgɔn ma ka d'a kan an y'an dalakan d'u ma ka engagement ta k'a fɔ ko an bɛ élection kɛ an ye transition janya fɔ ka dan yɔrɔ min na k'an bɛ olu bɛɛ bonya o ma fɛn jagoya an kan dɛ an yɛrɛ y'a f'u ye k'an bɛ wagati min kɛ transition kɔnɔ an tilala k'a fɔ k'an bɛ muruti o de ma o de taara wolo embargo ni sanction na n'o o gɛlɛya hali sisan o bɛ jamana kan. Wa Modi Sidibe ka fɔla bi an bɛ don min na ko bi malidenw ka laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye kala ka fili joona cɛmancɛ fanga in an ka bɔ o kɔnɔna la. Mali taara bin gɛlɛyaw ni embargo kɔnɔ ni o siraw de ni bin n'aw tilala ka n'a fɔ tuguni
k'a bɛ dɔ fara tuguni o fana wagati kan. A sera sa ninnu k'u kɔfilɛ maliyɛnw na, u ka maliyɛnw ka gɛlɛya lajɛ quoi. Parce que olu ka laɲiniw minnu bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ siraw kan, olu bilali sen kan bɛɛ kɛ kɔlɔlɔ ye jamana ma. Boubacar Bokoum n'ale ye parti min ye Parti africain pour l'intégration et la solidarité o ɲamaba ye, ale yɛrɛ bolo kala kɔni a tɛ se ka fili ka bɛn a dɔgɔ ma, sabula yɛlɛma caman de donna kow la, kalafili a dɔgɔ bɛ da don min na ani bi cɛ. An k'a lamɛn. An kɔni ye hakilijakabɔ mun kɛ, an y'a ye k'a fɔ élection minnu kun kofɔra a kɛlen nin wagati in na, an ka faamuya la a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni, k'a sababu kɛ MINUSMA bɛ ka taali mun boloda, an ka sɔrɔdasiw bɛ ka segin ka yɔrɔw minɛ dɔɔni. O b'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ terrorisme ni banbanci wale minnu bɛ jamana kɔnɔ. An hakili la o ye gɛlɛya dɔ ye. A gɛlɛya filanan fana ye mun ye, a élection dɔgɔdali ni sisan cɛ ko caman kɛra kɔnɔ, o b'a to waati surunyana. Donc anw ka jateminɛ na a ka kan bi waati dɔ ka fara kan, o waati kana janya kosɛbɛ, nka waati ni ka fara kan mun b'a to labɛnw bɛ se ka sabati, fɛn min ye lakana ta fanfɛla ye ani musaka minnu kan ka ɲini ka baara in lasago, olu bɛɛ ka se ka kɛ teliya la, hakilisigi la ani basigi la. A yirala k'a fɔ kumaɲɔgɔnya kɔni o bɛ senna halisa mun ye ministre Abdoulaye Mayiga ani Mali parti politique ni ɲɔgɔn cɛ, cogo min na kalafili nataw olu dɔgɔ o bɛ se ka dɔn malidenw fɛ. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw an k'o lamɛn Siaka Traoré fɛ. Farafinagun kan muso serantolantan kunda Bamako AS Mande muso serantolantanaw nana kunu tarata utikɛlenw tile 15 san 2023 ka bɔ Liberia jamana kan. U tun taara farafina janjo do kɛnɛ kan n'an ko éliminatoire de la Ligue africaine féminine des clubs champions zone UFOA n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanba ye min bɛ don Ligue musolakaw ta phase finale hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen novembre kalo nata la. Liberia kɛnɛ kan AS Mande de ye jɔnjɔn ta club nani cɛman ka fara AS Mande kan Liberia Determine Girls o tun bɛ yen, Sierra Leone Monwembo o tun bɛ yen, ka fara Dakar Sacré-Cœur kan AS Mande de bɛ na zone UFOA jɔyɔrɔ fa Côte d'Ivoire kɛnɛ kan. AS Mande supporter tɔn ɲɛma nisɔndiyara Umar Barou Traoré. A diyara an ye vraiment depuis bɛ taa an y'o de laɲini u fɛ malgré gɛlɛya donna la an sera ka baara kɛ denmisɛnninw sera k'u cɛsiri pour que an ka taa u ye layiduka d'an ma Ala y'a nɔgɔya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'an ka Jésus bɛɛ lajɛlen fo ani staff bɛɛ lajɛlen u ye supporters nisɔndiya kosɛbɛ Côte d'Ivoire taga la an bɛɛ bɛna ye n'Ala sɔnna an bɛna bɔ ni supporters caman de ka taa an ka équipe jukɔrɔma dɔɔnin. Umu Kone AS Mande muso serantolantana ka fɔ la sɛgɛn nafan yera. Le fait qu'an déplacé la ka bɔ ka taa car la 3 jours sira la c'était pas facile a ma nɔgɔn mais kubu ye an n'a ɲin'a sɛgɛn kɔ kubu ballontan don surtout dernier match kɛra comme finale an bolo Ala y'a don an garisɛgɛ la an content na an jouera an m'an ka sɛgɛn yɛrɛ tuguni fo ka taa fɔ k'an sera Mali la an bɛna dɔ de fara labɛn kan dɔ fara an ka cɛsiri kan pour que Côte d'Ivoire fɛnɛ ta bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min. Nana Kulibali n'ale bɛ sakolakaw ka sigi la AS Mande degeli karamɔgɔ dankan don a ma ka nisɔndiya dogo. An sɛgɛnna dɔɔni an tatɔ mais o bɛɛ la denmisɛnninw ye courage ta ko n'u taara u bɛ na ni coupe ye Ala y'a kɛ an taara an nana ni coupe ye an bɛ denmisɛnninw fo o la tiɲɛna ne ye Ala de fo a yɔrɔ la tellement a barila n na a kɛra nisɔndiya ye n bolo. O nisɔndiya kelen don AS Mande ɲɛma Boubacar Thiam bolo. Joie immense de minɛ ce n'était pas évident d'abord denmisɛnninw tun sɛgɛnna tɔw nana avion na an nana mobili la Ala y'an dɛmɛ ni Ala sɔnna an b'an préparer en conditions bien remplies parce que Côte d'Ivoire quand même ça sera beaucoup plus facile et conditions de départ et de transport au Téguéléa donc nous allons nous préparer pour avoir une bonne participation là-bas. Liberia janjo kuncera sibiri temene utikalon tletan fla Côte d'Ivoire phase finale la Benin de bena damine AS Mande fanfɛ o ligue ɲɔgɔndanw bɛ daminɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ novembre kalo natala k'a daminɛ a tile 5 k'a kunca a tile 19 san 2023 in na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido. Sisan an ka maliden dɔw ka cikanw lamɛn.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tene makan baga yodo kaba faragero ko ngani sibi marala ansigilin be Bamako commune kati la sibi ngoro la foli be kata viwa bamaram barakela na la memba bela jelen be foli ni barakada ke katanga jamana marala dimsani bela jelen fenfen baraka kudota ke laban nunu na ni jamana denga laini vraiment ambu fo ku barakada anga jamana marala koro munu be chogorba munu be kana fangala munu bala korole vraiment anjigila tegelen ba fo yo ko an fe manigala be fo ko chogorba be fenfin jenlen don mais anga jamana marala mo gorba nunu tede olu te fenfin jenlen don olu te mo gorba mu be fenfin jenlen don u te fenfin jenlen don u mago be diɲɛ drone la u mago te jamana denuna u mago te ga laharala krengrenya Nigeria president mu sigira sisan jamana denw de voterait ye k'i sigi e be décision ta ima jamana denw hakilina yini e ka député bolo sanfɛta mun fana ko k'u ma jɛna i be tila k'i b'olu kumakan sɔsɔ a ye courant tigɛ Niger la ima jamana denw hakilina ɲininkali kɛ jamana denw de e sigi vraiment aw ye siran ala ɲɛ ka sira ka laban ye a ka da la k'a fɔ ko don dɔ bɛ na se mɔgɔw darila k'i sigi e b'o mɔgɔw kumakan sɔsɔ ale sigi ma kalo 2 bɔ Macky Sall n y'a mɛn ko autant avion b'i ka jamana kan Sénégal député bolo ko k'u ma jɛn ni intervention ye autant avion bɛ mun de ɲini ye n'a sɔrɔ tiɲɛ don an bɛ mun ɲini aw fɛ a ye k'aw yɛrɛ fɛ a ye k'aw yɛrɛ fɛ a ye k'aw yɛrɛ fɛ ala k'an lakanda ala k'an sabati tɛbɛn ni kanbɛn ala k'a don golofina ni ɲɔgɔn cɛ assalamu alaikum warahmatullahi Nyama vyo bana la wa bela nyeli salfuru do ga malla siro bendo kalfa bu maga cercle kati region de Kulukuru insa mi fo en wati na Niger kudeta ko ga wanye ni jinyima jole na suno keleta ni solution era di wanye ni jinyima jole na ga be fo lenga no vraiment chana akoma no nga fulbe malien bela jele alwala ga malinya sumaga je jamano fo ne bela jele nya suma assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullahi be afriki jama cene musadim sun makroba ne kramgo fode kanti insigara belembe fanama hamna ngom be wonna bi tiɲɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye lakana ko de hali karasu tɛmɛnen na ka dugu jɛ ntɛnɛn na u ye sira da mɔlitigiw ɲɛ Bamakɔ ani Fana cɛ faya kɔnɔ n'i bɔra Fana yan kilo 60 ɲɔgɔn sirafara dɔ bɛ yen nɔ routières de bɛ jɔ yen nɔ u b'a fɔ ko Kulukɔrɔ sirafara in u de jɔra yen nɔ ka mɔbiliw attaquer u ye mɔbilimisɛnnin chauffeur kelen u ye kisɛ k'o la mɔbilimisɛnnin ne bolitɔ sa dɛ mɔgɔ minnu dadalen don n'u b'a la ka mɔgɔw fiyɛ o de yɛlɛla mɔgɔ 5 kan ka mɔgɔ 5 kɛ sur place n bɛ min kɔni fɔ jamana faamaw ye u bɛ fɛn o fɛn na u ka lakana don ba la fɛn o fɛn bɛ u ka lakana don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i yɛrɛ bɔra Fana yan k'i bɛ taa Bamakɔ kilo 126 walahi hali ni mobili sen sumare i jago bɔ sabula yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ se kilo 30 ani dɔɔnin ma u b'a ko faya kɔnɔna mɔgɔw bɛ Segu ni Bamakɔ sira taama i b'a dɔn o yɔrɔ in ye kɛjugu yɔrɔba de ni jamana ɲɛmaaw m'u hakili to yɔrɔ in na ka yɔrɔ in lakana ɲɛma tiɲɛ yɛrɛ la adamaden ni bɛ ka tiɲɛ yɔrɔ in na kosɛbɛ donc an bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka hakili ɲuman di fasoden bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɔ aw ka baara ɲuman na. Fufu kelen mugan ani naani 30 40 ani 7 16 001 20 24 30 47 16 o ye an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira ye aw bɛ se ka an lasɔrɔ o kan nka yanni aw ka cikanw to an ye an bɛ segin don o don ka fɔ aw ye aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'olu fɔ ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la musow an bɛ wele bila aw bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dɔn sigi bi kunnafoniw na George Atino ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafew la ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyati an bɛ sigi tugun ka fɔ a ye an ka nɛgɛjuru sira o ye 001 20 24 30 47 16 a b'o kɔgɔri yaasa k'aw ka cikanw to an ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la.